Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ Bɔkari Tarawele Bɔ Jabate an bɛ bɛn jɛgɛ fo ɲɛmaaso ka wuli ka jɔ la Bɔkari baara in tɛ kɛ maa saba jɛ kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo Mamutu fana kɛmɛ ka wakili ta ka da a ka stagiaire kan n'o ye Tɛnɛma Jakite Sylvie Dako ni waati la min ye Tɛnɛma o kuma a bɛ ka baara dɔdɔlema Mamutu nɔfɛ dɔɔni dɔɔni o tɛ tɔtɔ foyi la Bɔkari Tarawele bi kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn ka nɔgɔ bɔ kuma la fɛn minnu bɛ an ɲɛ kɔrɔ yan an t'i y'a kɛnɛ kan an t'a sɛbɛn maa dɔw de ka baara don anw fana jɔyɔrɔ ye min ye o de ye k'an da don a la ni k'a lakale limana jɔn ye an tɛ taa kɛnɛ kan dɛ e ko cogo di a ka waati dɔw la an sen bɛ jɔ hali n'aw m'a sɛbɛn o fana tɛ ban la sɛbɛnnikɛla ninnu n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen an bɛɛ ye kelen fa kelen ba kelen k'a fɔ Mamutu ye a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bɛ bɛn Bɔ Jabate naamu n'i ye tiŋɛ jɔlen bɛɛ a t'a ɲi n bolo nin ye tiɲɛ ye ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona joona l'alerte sɛbɛnnikɛla n'o ye Nuhum Diko Nuhum a ko an ka taa ministère des transports et des infrastructures Bɔkari Tarawele ministre n'o ye madame Dembele Madina Sisoko e ko a diminen tɛ de sɛbɛnnikɛla ko a ko Madina ma deli ka dimi ka se nin kundama la a ko jamana ɲɛma n'o ye colonel Ashimi Goïta a ko mɛ ka se ka dana ta ka da maa minnu kan i b'a ye k'a fɔ jigi belebele o tɛmɛni ka da Madina Sisoko kan Bɔkari Tarawele n'i y'a mɛn ko duguba i b'a fɔ ko siga t'o la n'i y'a mɛn ko jamana duman i b'a fɔ ko sira lafiyalo anw ka jamana bɛ cogo di bi Bɔkari min ye siraw bilisa ɲagaminen don wariko de don wa zango ka sira min ye siraw ye jamana ɲɛmaw ɲinɛnen b'u kɔ wa mun ni mun de bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Bɔkari Tarawele jamanadenw dala cayara don o don min ye hakilinaw bɛ ta ni ka minisiri sɛgɛrɛ minisiri bɛ sunɔgɔ la wa gouvernement bɛ yɔrɔ jumɛn na an ka siraw a bɛɛ lajɛlen sɔgɔsɔgɔlen don siraw o kuma tɛna dilan wa an na ye ka to yen komisa Bɔkari Tarawele Madina a kumana a ko Bɔkari Tarawele jamana ye hakilina dɔ ta Bɔkari n'i y'a lajɛ san 2021 min ye programme spécial dɔ ye o de ye ka se ka nafolo bɔ joona joona ni k'a di entrepreneur ma Bɔkari Tarawele an ka jamana siraba fɛn fɛn bɛ yen n'a sɔgɔsɔgɔlen don a kari-karilen don k'a bɛɛ lajɛlen dilan sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele o tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana ka projet minnu bɛ yen fangakɔrɔ maaw olu taara ka sɔrɔ projet ninnu minnu donna Bɔkari Tarawele o baaraw bɛ se ka ban cogo min na n'o ye goudron ye n'o ye pont ye o n'a ɲɔgɔnna tɔw sɛbɛnnikɛla ko a ko octobre kalo tile 12 conseil des ministres dɔ senfɛ jamanakuntigi n'o ye colonel Ashimi Goïta a dimina a tɔɔrɔla a dabali banna fɛn minnu bɛ ka fɔ fɛn minnu bɛ ka ye Bɔkari Tarawele an bɛ Mali kelen de kɔnɔ wa Madina ko bɛ cogo di Madina ko n'o ye madame Dembele a ko a kɛmɛ ka dana ta ka da maaw de kan sabu baara ye jɔyɔrɔ ko ye n'o ye service technique ye service technique olu de ye ale ka ɲɛ jɔyɔrɔw ye olu mana hakilina ta k'ale sɛgɛrɛ baara bɛ kɛ n'o ye ministère tɔgɔ la o service technique Bɔkari Tarawele k'olu ka wuli ka mɔmɔli kɛ min ye tigɛnɔbila minnu kɛra n'o ye contrat ye ni k'a di entreprise ma a bɛ kundama jumɛn na u k'a bɛɛ lajɛlen kɛmɛru k'a lajɛ ni min ta kɛcogo man ɲɛ u ka n'a ɲɛfɔ a ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min y'o service technique ye u y'a kɛ fiyentɔ bere min ye contrat n'o de kɛra ministère des transports ni entreprise fɛn fɛn cɛ sira dilan wo Bɔkari min ye sira ka mandugu wo min ye caniveau kow ye wo ka taa bila siraba ale kunkan ko wɛrɛ la Bɔkari Tarawele u y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a kɛra jigi waro ye mun na nin kɛra ministre a y'a hakilina ta ni ka baara di aw ma k'a décharge a kan ka daminɛ waati min na a kan ka ban waati min na o dɔɔnin don mun na a ye ministre kan sɔsɔ mun na a ye jamana kan sɔsɔ Bɔkari Tarawele mun na yɛrɛsago baara kɛra o tuma min ye ministre ye n'o ye madame Dembele Madina Sisoko ye a ko maa o maa n'o de m'a ka baara bɛɛ lajɛlen tɛnku ka bɛn ni waati kofɔlen ye o tuma k'i ka contrat bɛ résilier o de ye k'a bɔ a ma awa i y'an ka wari min fana minɛ b'o la i b'a sara dɛ siga t'o la Ala kama ko tɛ Bɔkari Tarawele Madina dimina Bɔkari Tarawele a ko nin tɛna se ka kɛ Bɔkari Tarawele foroba wari nafolo min bɛ ta ni ka don sira la jamanadenw ka impôt ni taxe don maa wɛrɛ tɛna se k'a dun k'i da nɔrɔ kɔ k'i yɛrɛ sago kɛ jamana la ko foyi tɛ b'o la mɔgɔ kelenw bɛ tila ka courage sɔrɔ tugun ka sigi k'u bɛ dɔ fɔ ministre k'u bɛ dɔ fɔ kɔni k'a sɔrɔ a sen t'a la k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ko yan nin transition in kɔnɔ ko ka an ka entreprise locale min y'anw yɛrɛw ta ye k'o promotion kɛ marché ka d'u ma marché kana di jamana wɛrɛ mɔgɔ ma kɛnɛma a bɛ ka d'olu ma mais n'a dila o ma tubabu bɛ tila ka kɛ jigi wɔɔrɔ ye
Bortarabe sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Nuhu Diko ye a ko marché dira maa minnu ma n'o ye faso maliden entrepreneur ye Bortarabe min ye ka se ka tɔrɔmɔyani sɔrɔ entreprise k'a ɲɛnamaya Bortarabe nka n'i y'a lajɛ timinandiya mun bɛ kɛ baara nɔfɛ o dɔnniya t'u la timinandiya mun bɛ kɛ baara nɔfɛ Bortarabe o hakilina t'u la dɔwɛrɛ tɛ yen o de marché n'a sɔrɔla ka ban ka se k'a ci pa ka wari minɛ dɔrɔn ka manze k'u sigi sɛbɛnnikɛla ko n'u y'a u ma ɲɛ k'u b'a sira kolon yɛrɛ dilan u b'a dilan a tɛ bɔ karila ka dɛnɛ a filɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bortarabe min entreprise dɔw mɔmɔra o taara ye k'a fɔ baara min kɔni bolo dalen b'olu bolo 100% olu ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ 10% kɔ a tɔ ɲinɛ b'o kɔ wa wari banna fɛnɛ o tuma 10% wari de dilan a bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko Bortarabe min ye ministre ye n'o ye madame Danbele Madina Sisoko wari an bɛ don min na ko bi a diminen don Ala ni hami bɛ fo ka muso tɔ tiɲɛ don dɛ n'o tɛ baarakɛla don dɛ an ka tiɲɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko Bortarabe min ye ministre ye a ko n'a dun ma k'a fɔ ko contrat tigɛ nɔ bilala Bortarabe k'a bɛ délai ni kangada laban min k'u ye Bortarabe bɛn kɛra fɛn o fɛn kan u k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ joona n'o tɛ ni taa ni ka segin filanan kɛra tuguni ka taa u dɔdɔli ma ka taa ye k'a fɔ baara ma k'a kɛcogo la Bortarabe nafolo min n'a taara ka d'u ma jamana fɛ a bɛ ntaraki ka b'u bolo u b'a lasegin ni baara min kɛcogo ma ɲa ɲangili bere min kan ka dɔw tigi kun o bɛ da u kun ko Mali tɛna se ka to tan an tɛ to tan Mali bɛ se ka to tan cogo di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ Nuhu Diko ale ka sɛbɛnni don wa Bɔ Jabate bɛ min f'i ɲɛna ba ko Jikɔrɔ ni kɔsada in na camion fɛ siraba dilan camion in a dɔ ma tasuma minɛ tasuma minɛlen sira côté kelen o ye goudron ji bɔn a côté kelen kan côté kelen tɔ jalan bilalen bɛ an bɛ boli a ka diɲɛ don o don awɔ wa i b'a sɔrɔ wari minɛna k'o manse ka ban wa olu bɛɛ de sɛbɛn nin ko in na a bɛna ɲɛdɔn ko jamana ka jɔn kan a bɛna ɲɛdɔn Madina bɛ wuli ka jɔ min na a bɛna ɲɛdɔn Bɔ Jabate ni an tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Bala Ismaila Traoré nin ye a ka fasiri ye Ismaila Traoré a ko min anw ka jamana sariya bolofara kura ye n'o ye nouvelle constitution ye ko ale ye sɔnni sigi fɛn min kan o de ye article 31 n'i y'a ta k'a lajɛ min avant projet kura min n'a ta la ni ka di jamanakuntigi ma commission maaw fɛ n'i y'a lajɛ fana kɔrɔfɔ caman bɛ ni constitution kura in kɔrɔfɔ caman bɛ a nɔfɛ dɛ nka min ye Ismaila a fɔ Bala Ismaila Traoré ale y'i sinsin fɛn min kan o de ye article 31 min n'o bɛ a kɔnɔna na n'o bɛ kuma kanko kan kan min n'o kan ka ta ni baara kan ka kɛ n'o ye jamana seleke 4 kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama ka ban jini ni fo sisan o de ye tubabukan ye faransi kan o de kɔni o kɛn bɛ an ka baarakɛminɛ ye an ka administration kɔnɔna na n'o y'an ka foroba cakɛdaw ye o fana bɔlen koyi n'i y'a lajɛ ni fɛ constitution kura in min article 31 halisa sɔnni sigilen bɛ a kan bawo n'i y'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye ko anw yɛrɛ ka an banban ka kanw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya o tɔ ka sinsin wa min ye anw ka jamana ka yiriwali ye k'a dulon bɛ fɛn damadɔ la min ye anw ka nafoloko ye n'o ye wari ye ka taa se kanko ma ani min ye taabolo wɛrɛw n'o bɛ an ka kanako kofɔ ko n'an ye nin saba sɔrɔ ka bila an bolokɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye jamana a k'i wuli k'i jɔ i kulo la waasa maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka ɲɛdɔnya kɛ an na o ɲɛdɔnya o ka dansara la fo nka ko n'i y'a lajɛ min ye maa fɔlɔ min ni a selo ma ni k'o kumaɲɔgɔnya o de ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale ye CNT maa ye wa jɛkulu dɔ fana ɲɛmaa dangan don n'o ye collectif pour la refondation du Mali an k'a ma ko Korema o ɲɛmaa dangan n'o ye docteur Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale ko kanko min filɛ nin ye n'a ma don bala min ye olu ka wulikajɔ ye o de ye transition maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na jamana ninkura bɛ se ka fiyɛ a jamana sariya sunbolo la cogo min na u ka wulikajɔ ye o ye ko nka ko constitution kura in k'a kɛn bɛ ka nanzarakan n'o ye faransikan ye k'o ta k'o yanga ko n'anw ka kan tɔw n'o ma don bala k'a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye koyi ko bawo ko min ye kan ninnu ye min ye tubabukan ye ko a kan ko a tɛ jamana si bɔ nɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ani faransi ko an fɔ an bɛ ɲɔgɔn kɔ a bɛ ɲini ka waatinin sɔrɔ sa ko wa k'a sela waati ye fana anw fana k'an tɛgɛ tɔ sama ka bɔ faransi bolo taabolo damadɔ bɛ yen fɛn o fɛn kɔni bɛ an suma gɛrɛ ɲɔgɔn na an k'o bɛɛ lajɛlen juru tigɛ ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ bɛ tali kɛ kanko kan wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye an ka kanw ye kan minnu n'o bɛ fɔ jamana in kɔnɔna na k'u bɛɛ bɛ sɛbɛ gokan na gokan ko n'an y'o kalan k'o ɲɛdɔn ko taabolo caman bɛ yen fili caman bɛ yen k'an tɛna ye o kɔnɔna na o ye docteur Abubakar Sidiki Fɔnba Korema vice président CNT conseiller fana don a kumana nin kan ale ka kɔrɔfɔ b'ale i b'a ye k'a fɔ min Abdul Nyangi ye ale ye don kibaru sigilama ye mouvement faso danbe ale fana a kumana a y'a jira k'a fɔ
ma caman be bi munun be wuli ka jɔ la k'a fɔ ko kango ko n'a fɔra ko ka kan ninnu yɛlɛma ɲɛ ko ni suko ni dugusɛjɛ cɛ k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ ko bawo maa min kɔni ni dabi ɲinini ni e b'a la ka kan min kala n'a fɔra tile se kun cɛ e ka bali ka yɛlɛma to ye sabu gafe minnu be n'o bɛ kala e kunna lakɔliso ninnu na o lakɔliso ko fo k'o gafew fana kɔnɔ k'o fana de kan ka yɛlɛma ko wa ko n bɛ fɛn min don ko waati dɔ k'a kan ka boloda de a bɛ boloda waati kuntala jan fana kɔnɔna na maanifinw ni hakiliw ka kunun ka bɛn ni a ye a taabolo gɛlɛya bɛ fa minnu fɛ olu ka ɲini k'o sugu dɔn k'o furaw ɲini ka tila ka a k'o boloda a cogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na waati ni don nataw kɔnɔna na wa ko n'i y'a lajɛ Abdul Niang ka kɔrɔfɔ kun ye o ye ale fana ka kɔrɔfɔ baale fasirikɛba n'o ye Bala Ismaila Traoré a sela maa sabanan min ma o de ye Cheikh Umar Konare ale avocat ye Sorunali Donado wa n'i y'a ka kɔrɔfɔ lajɛ ale fana tun bɛ commission na koyi commission minnu n'o ye jɛkulu ye n'o kɔni sigila ka se ka ni nouvelle constitution yi ka se ka a baara kunfɔlɔ ni k'o kɛ n'an b'a wele ko avant projet min ye Cheikh Umar Konare maître Cheikh Umar Konare ale ko commission ye wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ko n'i y'a ye u y'u banba Faransi ka kan kan k'a fɔ u ka kɛ kan ye min bɛ fɔ Mali seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a ma kɛ kunfɛ koyi ko wa ko a taabolo ani a hakilinaw k'u bɛ ɲɔgɔn na ko bawo bi anw ka lakɔliso kɔnɔna na n'i ko k'i bɛ kanw yɛlɛma i n'a fɔ Abdul Niang y'a fɔ cogo min na k'a fɔ i bɛ gafe ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ko maa caman bɛ yen bi maa caman fana banban bɛ ko ka bamanankan fɔ diyagoya ko bamanankan ko maa caman b'a fɔ ko ka k'u tɛ se k'a sɛbɛn koyi k'an ka kumanda ninnu caman bɛ yen juges caman bɛ yen n'a fɔra ko kiiritigɛ gafe ninnu kɔnɔ ko caman yɛlɛma bamanankan na ko yɛlɛma maa minnu bɛ yen n'olu kɔni u bɛ se k'a kalan m'u tɛ se k'a fɔ walima u bɛ se k'a fɔ u tɛ se k'a kalan ko yɛlɛma k'a ko bɛ kɛ cogo di ko y'a dɔn k'a fɛn tununnen si caman bɛ yen k'u tɛna ye wa ko ale kɔni bɛ min fɔ an k'an banban nin kan ko langue nationale n'o y'an ka jamana yɛrɛ kan hakikaw ye ko olu bɛ na k'a sɔrɔ maaw ma wuli ka jɔ k'a nɔfɛ nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Bala Ismaila Traoré a ka fasiri o Traoré ne bɛ n tigɛ don le katois sɛbɛnnikɛla n'o tɔgɔ ye ABN ye o Traoré a ko esike bɔri min ye Mali ye don dɔ k'a bɛna diya ko ye o Traoré n'i ye sɛnugu jɔlen kala de bɛ a kɔnɔ kɔnɔlankolon bɔri o tɛ mariton gosi kan mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ dunga fati sabati yɔrɔ la o Traoré i ye mandi a ko an ka jamana bɔri a kan ka kɛ kɔngɔtɔ jamana ye wa abada o Traoré baarakɛbaliya don n'o tɛ Mali kan ka dunga fa sabati min ye dumuni ye ni k'a ta ka maa wɛrɛ sɔn diɲɛ kɔnɔ o Traoré ko don bile janya o janya a se bali tɛ o ko hali waati jan tɛ bilen Mali kɔni bɛna kɛ dunga fa jamana belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko tarata tɛmɛnen n'o bɛnna octobre kalo tile 11 ma san 2022 o Traoré délégation belebeleba dɔ bɔri u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan sabu u ye mankutu dɔ mɛn mankutu in y'a ye siɲɛ kelen bɔri o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 1000 o mankutu bɛ tali kɛ mun kan bɔri o de ye faso maliden dɔ dusukolotigi baarakɛla bɔri maa min bɛ n'a hakili juru caninen don ni ka bila yiriwa sira kɔnɔ n'o ye Ibrahima Diawara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ma dɔn la i b'a fɔ ko Stone Diawara sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛ kelen bolo caman don ale kalenkan ye mun ye Mali ka diya Mali ka basigi Mali ka tɛmɛ farafinna jamana bɛɛ la bolodengɔni ka ɲɛsin Mali mɔ ɲuman sira kan o tuma k'a bɛ se ka kɛ awɔ a bɛ se ka kɛ Bɔkari Traoré a b'a ta sira kan a tigɛlen b'a la a dalen b'a la k'a fɔ ni malidenw sɔnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma Bɔkari an kɛɲɛ ko tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko min ye nin délégation ye Bɔkari Traoré u taara n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu tun bɛ jamakulu in na Sulemani Kamara Madame Binta Bitar Amadou Sidibé Aminata Keita Monsieur Dolon ale ni société israélienne Netafin Bɔkari Traoré olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Bɔkari n'i ye jateminɛ kɛ olu bɛ an ka jamana in kɔnɔ min ye jibonto dɔ ye k'o dilan min kɔni ye tilema gɛrɛgɛrɛ Bɔkari i b'a ye k'a fɔ système dɔ bɛ yen n'o ye système d'éducation goutte à goutte ye Bɔkari Traoré tilema gɔrɛgɔrɛ ni ka cow branché foro kɔnɔ Bɔkari Traoré i bɛ ji de surutɔ i b'a fɔ k'a bɛ ka bɔ kabanɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Traoré nin bɛɛ lajɛlen siyansiw de ye fɛn minnu bɛ ka yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ Bɔkari Traoré jamana dɔw bɛ yen olu tɛ ji sɔrɔ nka min ye kɛnɛ
dunfɛnw ye ka taa bila nemuru namasaw la bakari ka taa bila hali ɲɔw la bakari b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔn tilema gɛrɛgɛrɛ a bɛ wolo a bɛ mɔn bakari taara u b'u ka dun ka fa sabati n'a ye anw ka jamana kɔnɔna la jiba 2 bɛ anw bolo n'o ye fleuve Niger fleuve Sénégal bakari n'i ye jateminɛ kɛ min ye nin jiba 2 in ye ka taa ye k'a fɔ u bɛ ka kolonkolon an ka jamana in kɔnɔ anw bɛ ka nafa jumɛn de bɔ nin jiba 2 in na bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko sanji min bɛ na an ka jamana in kɔnɔ kalo 4 kalo 5 nin bɛɛ lajɛlen ala sɔnw ye bakari an ka ka wulikajɔ de kɛ ni ka baara kɛ a ko jamana in kɔnɔ foyi tɛ ani baarakɛbaliya tɛ min ye Ibrahima Jawara bakari Tarawele ni délégation in selen a ka foro la sabu a ye hakilina dɔ ta n'o de ye baara daminɛ dɔ ye bakari u taara yɔrɔ min na o de ye Sala a bɛ Kulukoro sira la bakari min ye délégation ye u taara ni ka taa jateminɛ kɛ k'u jɔ ka foro kɔnɔna lajɛ bakari fo k'u hawula ta k'a yira k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ wa an bɛ Mali kɔnɔ wa an bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ wa sogokan don wa bakari Tarawele sogokan tɛ Mali don nka ko kura ni hakilina kura don Mali cɛba dɔ ale ka wulikajɔ ye bakari Tarawele u y'u jɔ ka lajɛliw kɛ melon zɛrɛn ka taa bila kɔngɔn bakari o de fɛnfɛlen bɛ yen mun kɛra tuguni n'o kɛra kura ye bakari o de ye kɔɔri foro ye a y'o fana tɛsi baara boloda ka taa ye k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ n'o de bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔna na bakari Tarawele Mali tɛna se ka to kɛrɛfɛden na an yɛrɛ bɛ se ka bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ k'a kɛ ka nafa sɔrɔ a la u ye cɛw de hakili b'u la u ye dusukolotigiw ye mun an fana tɛ dusukolo ta mun an fana tɛ hakili jagabɔ bakari Tarawele n'i ye kɔɔri sɛnɛ lajɛ an ka jamana in kɔnɔ min ye hectare 1 ye maa minnu bɛ nafa sɔrɔ a la bakari Tarawele a dɔw wari tɛ t'i jɔ min ye 50 ani kunkanfɛla a ko ale nana ni hakilina kura dɔ ye bakari min ye kɔɔri foro hectare 1 ka bɔ 50 ani a kunkanfɛn na k'a kɛ 1,100,000 ani 100,000 ani 30,000 ani ɲari o kuma min ye nouvelle technologie sɛbɛnnikɛla ko bakari Tarawele suyala ko tɛ ko ye a ko baara dɔrɔn de don ani ɲɛdɔn min ye kɔɔri kan ka sɛnɛ cogo minnu na bakari a y'o dabali n'o fɛɛrɛ kɛcogo ɲuman a y'o yira malidenw na a ko ale b'a kɛ cogo min na a b'a ɲɛfɔ maa wɛrɛ ye maa wɛrɛ fana ka bɔ ale ninnu ma bakari Tarawele ka sɔrɔ a ma kɛ ni juguya a ma kɛ ni bɛnsɛnkɔniya ye a ko jamana tɛ jɔ ni maa kelen ka hakilina ye bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ o de bɛ jamana jɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye kɔɔri sɛnɛ ye an ka jamana in kɔnɔ bakari maa minnu bɛ bɔ a numa a dagosi de ka bon fo k'a dama tɛmɛ min ye gesedalaw ye kɔɔri paratalaw ye ka taa bila min ye bagan dumuni ye bakari ka taa bila min ye angɛrɛ ye ale ni o ɲɔgɔnna caman caman min ye tuluw ye bakari nin bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ kɔɔri kolo la maa min ka baara mana kɛ kɔɔri sɛnɛ ye bakari Tarawele a nafa k'a tɛna se ka fɔ ka ban bada don sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali kan ka wulikajɔ kura de kɛ sisan min ye dumuni ale sɛnɛni kɔfɛ ni ka ba don kɔɔri ko la bakari n'an ye ba don kɔɔri ko la Ibrahima Jawara Damangele a ye hakilina mun ta kɔɔri sɛnɛ na bakari Tarawele ni ka to taabolo ɲuman fɛ a ko nin ye jamana ka sɔrɔ ko kuma min bɛ ka fɔ an da kɔnɔ dɛ ko nin y'o de sabatitɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko a ka nin tɛsi in bakari Tarawele o kɔni kɛra hectare 1 ye bakari o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kɔɔri kɔni 3 tonnes ye a y'o de bɔ o kɔnɔna la k'a sɔrɔ walima an t'a bila ka taa office Niger la wa o natɔla don a ka taa nin hakilina in o natɔla don bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko hectare 1 tonnes 3 a ko n'i y'a lajɛ kɔrɔlen an ka kɔɔriw bɛ sɛnɛ cogo min na hectare 1 bakari min ye tonne 1 o de bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la nka ale wulila ka jɔ ni tonne 3 ye a ko min ye hectare 1,000 ye Kayi marabolo la bakari Tarawele o nu mina don ala tɛna mɛn bakari Tarawele min ye melon ni kɔngɔn ka taa bila zɛrɛn na bakari Tarawele ka tila ka fara kɔɔri kan bakari ko de bɛna kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ belebeleba ye o kuma k'a bɛ fɛ k'a walankata ka taa jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ denmisɛnw ka daga sunɔgɔ baarakɛbaliya bakari min ye fugariya ye ka se ka fu siri o danna min ye dunkafa ye k'o sabati a ko jɔn de ko jamana tɛna se ka jɔ Ibrahima Jawara Damangele bakari Tarawele min ye tɔn min b'a bolo n'o ye MTC MSD bakari Tarawele ko ni ala ni kira sɔnna a ma bolodengɔnni kelen ko tɛ bɛlɛ ta n'an jɛra k'an wakili kɛ kelen ye ko Mali bɛ ja est-ce que Jawara o kuma ala k'a ɲɛ a bolo kabini filɛ nin ye an ye min bɔ le katuwa kɔnɔ ABN ale ka sɛbɛnni don le katuwa ka fara ABN an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ taa Mamudu fɔ jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye bakari Tarawele n bala cogo bɛ di
Boja bache o ko te femi be se ka manifin kunu kana so ka nende ila ki no ni yentega do ni saban be bo saban no ka ma ko legido mami nga fasiriye ni ofa uye legido mau uya soro anga forces armées maliennes uluka kuna fin distrala ni ya taka laje mi sorti de la première promotion de l'école de guerre du Mali e ko baro ma buludawa kabbe alamsa temelema mi no kala octobre leta ani saba en 2022 wa kala badalabu école so yere jabala bala ni ya taka laje kena bunya mine kunta me gadi anga ministre mi no nyeshimbe anga sorasu ni mugutiki koroka koma no colonel Sadio e Kamaraye wa mi ma chama no ma ba chama ye finin dige kunda foka ta se mi la sigidenzo munu no be anga jamana kono ulu bela jile ma tumbe mi finin dige la ka ka yoroy afo finin dige la ta fae mi chef d'état major wi ulu ga nyema ya blo o ma bela jile tumbe ka ta se chef d'état major général adjoint des armées ani sende mau ka ta se directeur des services ani la sigidenzo ka etide munu no be anga jamana kono ani malera de mabagaw ni ya laje mi ye ni doye akona kera nu sonti abelebele ye école de guerre du Mali ma kun folo munu ngoni ni kalamblo talani ka nyeshi uma ni ya laje akoko ni mamu ga mbuyongodo o mamu ga nunu bele jele ngoni nga ejonjon talaka duma ni abe wele ko diplôme ani ezi mi mba jira ka fo kalami ndala ka nyeshi uma kalani uyake katse akunje yorola wakoni ko in laje diplôme nunu akumbe fami nove o de brevet d'enseignement militaire supérieur de deuxième degré kata se master stratégie défense sécurité développement mi ngoni akoni akokera e sababa ye mi ye commandant de l'école de guerre du Mali mi ye général de division Oumar Daouye ale koni ya jira ka fo mi ye kalota anigele bonyongo okoni okela sabuye ni manunu no ma muganye jalatigi nunu ulu ka se ni kala ka damna ni ka kunje herela wa abe ko kala yin ka kun fana ku akun sigiro maledo mi ngoni ni ya taka laye bolo fara folo okoni okunye shimbe fema ko pertinence des grands domaines d'enseignement kuvlana oye okumetalike contenu de l'enseignement universitaire wa sabana ni o fanata ni ko laje obetalike on yereka farafina tabia obe kana srafe o kanga buluda chukona wa kerengere nyana mi faso malibai aselege nani kanga lakana chukod mena o kala nunu kalamlo tala ni kanyeshi ni mamu gama wani ya laje mi école de guerre commandant ka korofo ali sano journal Daouye ako ko mi aleka lokol soye hakna mabele mi be alerala o de wati ni dona to konnana mi ye pour d'excellence ni d'émergence yede o ko alega logol so tegangoni kashi ama ma woro ka bojie jamana fa woro ve kana kalake yoro ko fole ngonnana farafina club fe bolo la kerengara nyala faso mali ba ko wani ya laje mi ye ni kalanzo ye ko korofo chamo be anove mi ye anga chamo toro fanga nyamai no ye colonel Asim Egueta ye ana no fe mau ulu haglina mi nda niga siga ni école de guerre haglina niga asigi zinga kasega ako ningora kasega fia atabolola mi onga finitigla kauye jalatiki kumaba uluka wele niga ta kalange ukuna no ejoli kalauye na be wele ko renforcement de capacité okoni ko ubena ke sababa belebele ba mi onga système de défense ni kala nunu mena ke sabuye niga sega uko niga odilido niga kokoro madu usbe wakoni ya laje commandant no général de division Oumar Daouka Korofoye akoka be jamana marabo fo jamana de mebaw jamana koka ni mali kono nana bele jile befu ni mbara inga seka boloda ka kera no luka demenu ka wulika joy ko wa ko mi alisa aleka hami ko de jamana local so mi vle no école de guerre du Mali akake clé diema ka kofo diema ka yeki to famrebe mi colonel major Yakuba Esa no goye directeur des études de l'école de guerre du Mali ale ko ko hagnan kelen ni flata ulula goy mi yo ka objectif pédagogique yere ko de ka nga fini digla ka nunu ku forme ka kalanke ukuna mi ye jamana kanango o baro besika do bala choko mina wa mi ye tabulo ye na be sana ele kalanso tabulo ko fo no obe université niga uluka tabulo tabia niga amana o koni 2021 2022 o konna nunu na o baro ka seka ke o kono chargeur nunu no ye baramne kalande nunu ye o ka seka kalambulu nyene ma soro wala nda nyene man ka tanika usegere ko ga ko oni mamu wera munu be no lube barala munu be onga ni infinity la kanu nu zengoro no e civil la kauye olu fana be seka juo choko mina kana tabulo ni tabulo misona atabia nunu kala misika kuna choko mina uwati ni dona ta konnana onata nika nyeshi uma ko wakoni ko in laje mi ye colonel major Yakuba Sanu ko ka foye ako ko ni kala akoni akumsigoro maledo ni ya taka laje domeni woro akunsi
sinsin bɛ o kan min fana ci la ka bɔ ɲɔgɔn na ni ka kɛ 22 ye n'a bɛ wele ko sous-domaine wa o fana 22 fana ci la ka bɔ ɲɔgɔn na ka kɛ module ye 71 o de kalan kɔni t'a la ni ka ɲɛsin maa 20 ma maa bɛ se k'a fɔ ko kalan in k'a kɛra tare ye nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le guido kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ an ka forces armées maliennes ka kunnafoni di sira o Tarawele tiɲɛ galon ale mana san tan kɛ cogo cogo tiɲɛ n'ale wulila Bugari wulada kelen a b'a bolo d'a kan a ko esige ne bɛ n tigɛ don le pays o Tarawele sɛbɛnnikɛla n'o ye Mahamadu Jara Jarakɛ ko o Tarawele min ye Dramani Dumuya bɛɛ ko ma ko Dɛnkɔrɔ min ye Dɛnkɔrɔ jotigi Dɛnkɔrɔ o Tarawele ko finitigilakaw ye tigɛ d'a kan aminɛna cogo di sɛbɛnnikɛla ko o Tarawele a ko min ye Dramani Dumuya bɛɛ ko ma ko Dɛnkɔrɔ Dɛnkɔrɔ Bugari i b'a fɔ ko fɛn ɲɛnama kuma kɛ bali o bɛna kɛ fɛn sugu jumɛn ye o Tarawele min ye daga wari fɔnɔ daga o Tarawele min ye fɛn ɲɛnama wari fɔnɔ daga sɛgɛ de bɛ maliyɛn na walima a tɛ di bɛɛ de ma a na ko ye sa o Bugari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn ɲɛnama min don maa t'a dɔn fɛn ɲɛnama sugu jumɛn don Bugari ɲɛti d'a kan nka a kunkan bɛ mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Dɛnkɔrɔ yɛrɛ lajɛ min kɔni ye playboy don a saramani don Bugari Tarawele a yi o ye ni bazɛn ɲumanin t'a la a bɛ jini pantalon kɛrɛfu Bugari Tarawele wa min ye dagabana mobiliw ye Bugari a b'olu de kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye latakɔnɔ kasa dumanw ye Bugari olu de fiyɛlen b'a la funa waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko Bugari min y'a ka kumaw ye n'a y'i lasigi Bugari ni k'a fɔ i ye a ko yɔrɔnin kelen ni ma i lamaga ka bɔ a ka jɔ kɔnɔ Bugari a ka kuma bɛ don i fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Dramani Dumuya alias Dɛnkɔrɔ Bugari Tarawele a bɔra jamana kɔnɔ ni ka taa senna yala a seginnen ka na an ka jamana in kɔnɔ min kɔni ye a nana i sigi dɔnni kunna Bugari Tarawele ni ka malidenw wele a ye na Bugari ne ni ka dɔnni nana jini bɛɛ n'a bolisira don ne ka dɔnni ye min ye o de ye ka aw mako dilan aw ka sɛgɛn banna aw ka kamanagan banna aw ka nafili banna a y'i na joona joona maa min bɛ fɛ ka kɛ miliyɔnɛri ye ne Dɛnkɔrɔbiya a fura bɛ n bolo maa min bɛ fɛ ka kɛ miliyardɛri ye a y'i na ne Dɛnkɔrɔbiya i bɛ fɛ ka V8 de sɔrɔ a y'i na ne Dɛnkɔrɔbiya Bugari Tarawele fo maaw bɛ ɲɔgɔn gorogoro a ka da la Bugari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Dramani Dumuya Dɛnkɔrɔ o tuma taayɔrɔ sigiyɔrɔ kɛra min ye o de ye Yirimajɔ kulu sanfɛla a taara kɛnɛba dɔ lajɛ Bugari ne ka dagabana so jɔ yen ni k'o lamunumunu i b'a fɔ ko Sikaso Mamilɔn sɛbɛnnikɛla ko i ka misali ta yɔrɔ ma ɲɛ Sikaso Mamilɔn bɛna mun ɲini yan n'i bɛ yɛlɛn Mamilɔn kan i yɛlɛntɔ yelen don i jigintɔ yelen don o misali de ko don misali ta Bɛlɛdugu yan fan fɛ sɛbɛnnikɛla ko Bugari Tarawele maa ti yɛlɛ Dɛnkɔrɔ ka yɔrɔ la ni yɛlɛntɔ ma ye maa ti jigin ni jigintɔ ma ye faamaya ko tun b'a kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ kamalenkɔrɔ cɛ kwalenbaw n'o ye gorobaraw ye Bugari Tarawele ka taa bila vigile wɛrɛw la olu de sigilen bɛ Dɛnkɔrɔbugu fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa o maa n'i hakilina ta k'i bɛna Dɛnkɔrɔ sɛgɛrɛ n'u y'i ta cɛw u bɛ sin k'i munumunu k'i kan karisi k'i sen bɔ dugu la kɛ yɔrɔnin kelen i bɛ to ka pelali ka sɔrɔ i tɛ nɛgɛso sa sɛbɛnnikɛla ko Bugari Tarawele ka Dɛnkɔrɔ to Dɛnkɔrɔbugu a b'i da ka sunɔgɔ i b'a fɔ ngɔmiyirana mɔden sabu maa tɛna se ka kalakara la n'i y'a lajɛ a ye maa minnu bolo tununi k'a da u kɔ maa minnu ka wari ŋanamu maa min ko k'a bɛ maa kɛ miliyɔntigi ye miliyardɛri ye Bugari Tarawele hali bi o yɛrɛ mago bɛ maaw ka 20,000 maaw ka 40,000 na ko dɔnni bɛ min wa adamaden wa kɛrɛnkɛrɛnnenya maliyɛn tɛ k'i misali kɛra maaw ye ka dɛsɛ o nka bi nata nin bɛɛ nata ka baara de Bugari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Mahamadu Jara ye a ko Dramani Dumuya Dɛnkɔrɔ Bugari Tarawele maa minnu bolo tunamina ka da u kɔ hali na ni 20,000 ye 40,000 80,000 100,000 miliyɔn kelen maa yɛlɛma ka kɛ nin ye taama bɔ sisi ma bɔ Bugari Tarawele bɛɛ tilala ka t'i ɲɛsin a ma o tuma i ye min di a ma ɲɛnabɔ n nana n ka wari nɔfɛ k'i ma k'a kɛcogo la mais a bɛ minɛ waati min na kunna sini o y'a sɔrɔ plainte min b'a contrôle la a ka ca 50 ni sɛbɛnnikɛla ko Bugari Tarawele maa minnu n'i bolo don wo kɔnɔ ni wo kɔnɔfɛn ma sɔrɔ i kan k'i tigɛ sɔrɔ nka min ye Dɛnkɔrɔ ka hakilina ye Bugari Tarawele n'i y'i bolo don wo kɔnɔ i tɛna kɛ ni wo kɔnɔfɛn ye wa ni Ala ma kunnaja i b'i kamankun jalan sama ka bɔ i bolo kunkuru bɛ to wo kɔnɔ ye k'o ye Dramani Dɛnkɔrɔ ka hakilina ye maaw kasira maaw ye ɲɛji bɔ Bugari Tarawele maaw tɔɔrɔ la maa minnu bɛ min ye nafolo ko yira
nafolo ko hami o de b'u kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tɔrɔ o ɲɛji bato olu talu wakili da gendarmerie ni policiers kan o kuma denkɔrɔ in ka wari ŋanamu n dɛsɛra ka fɛn sɔrɔ o kuma a dɛsɛra ka n ka wari segin ma a y'a minɛ joona ka n ka wari lasegin o min ye o dossier minnu bɛ yen o plainte minnu bɛ yen min ye Suba ye Bɔkari n'o ye commissaire 16e arrondissement Yaya Ɲambele ale ko n mɛnna n ka ko la ni n tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ ayiwa min ye commissaire ko Bɔkari a ka cɛdenw a y'u lawuli min ye plaignants cayara o kuma cɛ mun bɛ ka ko fɔ n'o ye denkɔrɔ ye o kuma ne kɔni bɛna n bolo d'a kan n'a bɛ kɛ min ye a bɛ ko ye Bɔkari a y'a ka zolen da min ye jateminɛ a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ Bɔkari kalo tile 16 denkɔrɔ Bɔkari nɛgɛ kaɲɛ 4 n'o ye 4 heures du matin dɛ a tun kan ka munumunu salo dɔ kɛ dugula ma fɛ 4 heures du matin an tɔw bɛ sunana waati min yala la Bɔkari o waati min ye denkɔrɔ ye k'a tun bɛ mobili ba dɔ kɔnɔ n'o ye Toyota ye o Toyota 16 et couleur o ye jɛmanba ye Bɔkari i b'a fɔ ko masakɛ mobili a kelen tun t'a kɔnɔ koyi a n'a ka gorobaraw a n'a jɛɲɔgɔn baarakɛlaw ye Bɔkari min ye commissaire Suba Yaya Ɲambele a sina ka tigɛ kala ten kami a cogo bɛnna denkɔrɔ i minɛna a ko minɛna o cogoya la an ka kɛ tan abada ne na kunto ye a ko kɛla cogo min na u y'u tugu a nɔfɛ de ka na a ka mobili percuté kɔfɛ voilà i y'a dɔn ni katikati kɔni bugɔ o tigi na bɔ k'i ɲini katikati jɛma ko an kun bɛ ka maa min ɲini dɛ e yɛrɛ de don comi Bɔkari min ye Yaya ye commissaire Yaya Suba don denkɔrɔ ni a jɛɲɔgɔn ye hakilina jugu fɛn fɛn ta a ko abada ne ye n tali Mali drapeau ye n bɛ baara kɛ ni jamanadenw ka hakilina ye o kuma i filɛ ka mɔgɔw la kasili mun kɛ u y'u jigi mun sɛmɛ anw na jamana ka sariya don o kuma i bɛ taa ɲɛfɔ min ye kiiritigɛlaw ye Bɔkari communiste tribunal Bɔkari min kɔni commissaire taara n'a ye tuma min na o taara sɔrɔ plaignant wɛrɛ minnu bɛ yen a kɛra ka dɔ fara dɔ kan ye Bɔkari min ye juge 2 ye olu kɔni nana k'o ta k'a lajɛ ko a ye nin kɛ wo kɔnɔ fɔlɔ a ye nin kɛ wo kɔnɔ nin kuma ko ma nɔgɔn maa min bɛ nin kɔfɛ yan Bɔkari a dagosi ka bɔ nin ye maa minnu tɔɔrɔ nin ye maa minnu ka wari ŋanamu nin ye ji da maa minnu ɲɛna Bɔkari k'a bɛɛ ka wari bɛna sigi a ma Bɔkari wa min y'a ka fɛn ɲɛnama kumabali a fɛn ɲɛnama a bɛ kuma nin sen kana sigi a bɛ kuma fo ka fu fɔ e ko a tɛ sɔn ka bɔ fini jukɔrɔ k'a jɔ de an k'a lajɛ sa fɛn ɲɛnama sugu mun don mɛ min f'i ɲɛna filomaniya a tɛ mɛn hakɛ b'a la Malibu hakɛ man ɲi Mali de ye lakari dugu ye cɛ o cɛ n'i b'i ka ko 120 kɛ Côte d'Ivoire i b'a kɛ Benin i b'a kɛ Togo n'i nana kɛ Mali kɔnɔ Mali de ye lakari dugu ye yan kɔni i b'i lakari dɛ Bɔkari Mamadu Jara ko a ko min ye denkɔrɔ ye Bɔkari k'a bɛ nimisa kɔnɔna la bi dɛ o tuma Bɔkari nin ko in tɔ bɛna laban cogo di k'o na kɛ kunnafoni wɛrɛ ye kunnafoni filɛ nin ye i kɔni bɔlen kilew na ka t'i bila nin funtɛni lahaw ta in na kaso bon na e n'a dɔn ko jago kasoladɔn k'u bɛ ko la sike le pays kɔnɔ Mamadu Jara ale ka sɛbɛnni don le pays ka fara Mamadu Jara kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɔ Jabate o kɔfɛ k'i t'a dɔn ko dibide ye cɛ ye ko n'i da a da nɔ na n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays ale b'a la ka kuma fɛn min kan maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mamadu Jara ye Mamadu Jara ko k'an balaka ye e ko a ka jɛ kun tɛ ɲini ka kɛ juru y'a bolo a bɔlen an ka wilasi in dɔ la k'a fɔ k'a nana janaja foli la Faba kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida fɔlɔ kɔnɔna na Jelibugu commune 1 na district de Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ janaja kɛnɛ in ka gɛrɛgɛrɛ kun bɛ ɲini ka yɛlɛ an balaka in na koyi bawo a ka sigilen to kɛnɛ kɔnɔ i b'a ye dendaani dɔ kɔni de gɛrɛla a la ka kuma kalandanfɔ ni k'o ta k'o ɲɛsin musolaka in ma a bɛ k'a fɔ bana min bɛ ne na bana in e de bɛ se k'a furakɛ wa bana min bɛ ne na e ko e de ma bana in bila ne na wa kabi maanifin b'o tulo cɛ kuma in ma fo ka n'a kɛ maa dɔw commencera k'u tulo jɔ ka ɲɛsin kuma in ma min kɔni a bɛ ka ɲɛsin musokɔrɔba min ma walima muso min ma e ko a tɛ ka ko in a tɛ k'a sɛbɛn minɛ ja min yɛrɛ b'a la ka kɔrɔfɔ in fɔ n'o ye dendaani cɛmannin ye dɛ k'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ale kɔni ka kɔrɔfɔ in kɛlɛ sabu ye min kɔni gɛrɛgɛrɛ a yɛlɛnna an balaka in na bawo minnu tun bɛ olu ko cɔyi bawo sigakun kɛn bɛ musokɔrɔba in zan ko an ka maa minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔna na ka na faaba kɔnɔ an to an man di ka kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ i b'a dɔn kolajuguyaw bɛ kɛnɛ kan maa dɔw kɔni sina k'a ko dilan ten ka sin ka an balaka in k'a kɛ suba ye k'a fɔ ko i ka subaya n'i y'o ta k'o lasanw de ma i n'a furakɛ muso ko jɔn ko ala ne nana janaja foli la n bɔra an ka wilayasi la n'o ye togoda ye ka na faaba kɔnɔna na ka na janaja foli de kɛlɛ o jɔnja foli kɛtɔ la ni nin fɔra ko nin gɛrɛgɛrɛ bɛ na ta ka ɲɛsin ne ma ne tɛ suba ye bi n tɛ suba ye sini dɔw y'u t'o la i daminɛ maa denmisɛnnin naani bɛ se ka kalo d'e la cogo di dɔ sina ka i burugusu ka don a ka so kɔnɔ
kono wusula me munun bolo suba amne wusula nasi be munun bolo suba amne nasi unana ka nasi fufu mzoraba siglega wa munu inta wusula ko ma tasma mu ya jona wa ka tasma ni ka wusula ndo ni ka nyisi mzoma bwa chukula mufa ibe fanda naso re fami ke ngo ni be buiga so dafe wallahi afogala ke gishi gara musoko ni sigilembe ama femvo ama bwa chokola munu ngoni ngun labeme no bina dadigi ke ka dangari ka adama diala ko mado masore mingera haglitigi yewa bawo uluko ni hajira ka fo ma ko folei jongo alamba ala ka bi aka mi ngoni vana kala sabu ye niga korofo intaka nyesha ama no denani ko na haglite nyombe ko wa kuna mani ko nya lajeji nyama jolena jongo ala an laba an tege na ke on era kalai baye ka fo muso ngun jigime jatigilamina de o somo bibi na uluko ni kuma sulu benywana ga uko ku ta blata fiu ku ga tu ta da bogojin lega wa go ba ulu ka marade uka mzoroba uyo min lamole ya kena konnana zango jana ja kena konnana ulu no ta bla ni tugoina ko fanga de bu faraka bonywana mi ma du jarae ka bo le pei konnana akoko na ko ina to kala komi kano ga kuna funi ko dalama bo tuloka ni nwe seba mina ya sama ga bo le pei konnana mo du jara aka fasiri jamala ka to ki yitugo nyap madola aka kuza koyi nunte ni yitugo tera ke to wa do gira de mai abituga maude sigi la gira mai na ala ka bekisama amina ya rabbi okuma minye ni kuna fonika ambe te fla fara ngonka ni kan kunja noye noye te yasa te wasa te ukate amindala ka ko ma bote mi ko kuma na sisa asura ko sisa namu ndara nana dandigale werata ula nugo bala chugo bedi bori ni bentiga do juna amani info sebeni gala no ye Mahamadou ni maka wartarabde ako estibirite menne octobre kalo kle tani duru parler de la culture Amadou Ampati Ba wartarabde laje belebele tumbe laje minno ye walanyuma don bori mamunu ye barakelaw ye bori ninga se ku walanyuma don ninku fo ku tanu gatla kam médaille du kana Sénégal ko akilna ngora association des jeunes premiers du Mali no ye AJPM ye wartoro ni touchien folo ye akilna taraninga maduru sigare wartoro ni ya maduru laje wartoro de Mamadou Namanketa wari aletumbe Allah minye karangaw ka Mamadou Namanketa ni karambe ekanga ba marabolo la tabla amdale Bamako wari ataraka di mamima wari okuma kuma flifio sabu anaka kan wartoro ni Mamadou Namanketa aka tabolo laje aka akina laje aka wulika jo laje wartoro fenganga kai minga boneni be sebeningala ko ako nyumanketon do be no ye ONG aso plus ye minyo onyema fena do engagement en kono wartoro de ibaye kafo jamana yi dana tagadaka minka ke directeur national des routiers o bara ayo tengu sanduru kono wartoro de okuma minye ambe domina ko bi bari baye kafo ato joro lable nga masonga sigi abada ninka bolo flada senga ninga lajelike ako jamana yambela jelen jeye wartoro de furuba bara wati kono do minye kenre bara uluye kudai daimun kaimuye wartoro minye ONG aso plus ale ko ni ba so wati bela jelen kono minye nyumange bara uye desebato iyati mew mamunu bo mogo be demena jona wartoro o bara yin shufara tlega be ko boloda sebenigala ko ayaka duguma kalon bela jelen ke amdalai wartoro min koni ye amdalai duguma kalon temeni kofe ibaye ka fo école secondaire ayo fene baro boloda amdalai lycée prospera wari ayo ke kumamina min koni ye université ayo boloda eni kono no ye école nationale d'ingénierie ibaye ka fo ingénieria wartoro ka wuli ki jonni au diplôme ye major de sa promotion sebenigala ko wari minye dafa kalon ye kulu fara kan wari ninka ke ingénieur jole anga jamana en kono dugukolo ko kata bla sira dlanko la botoro na ya bla rom na etaniga segin atebo Allah sebenigala ko minye ma chama yulu be bo kofe ninka na donia uta afe sabu Mamadou Namanketa ka keme jiginyaye Mamadou Namanketa ka keme bajiba jabali botoro belajele bi dabira la ni ya laje donia mumba la botoro de ani maude ba falen fale
ye sabu a tɛ dimi dɔn a tɛ farifaga dɔn bɔgɔ tɔrɔ de ko n'i y'a ye a tamasere ye fɛn min ye o de ye a yɛlɛ ɲi ye o de bɛ kɛnɛ ma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bɛ nisɔndiya ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔ tɔrɔ n'i y'a ye a bɔra maa min na n'a fa n'o ye Nama Keyita ye Modibo Keyita o tile waatiw bɔgɔ ko ye baara caman bolo da an ka jamana in kɔnɔ jagokɛla ba kun don bɔgɔ tɔrɔ ko a ye ɲumankɛ baara caman kɛ ko n'o den kɛra ɲumankɛla ye o ka ɲi ka bali maa la wa bɔgɔ tɔrɔ min y'a kɔrɔkɛ ye o bɛ tiɲɛ so bi n'o ye Jibiri Nama Keyita ye o fana ye a tile kɔnɔ bɔgɔ o fana ka baara bɛnna ɲuman baaraw ma bɔgɔ ni o bɔnnaw kɛra ɲumankɛlaw ye k'o ka ɲi ka bali maa la wa sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔ tɔrɔ min ye AJEPM ye ale ɲɛma n'o ye Lasini Jara ye a ko min kɔni kuma t'ale dabilen ko ye Mamadu Nama Keyita bɔgɔ tɔrɔ ko nin y'u médaille min ye sabanan ye ni ka don a kana maa min kɔni kɛra ŋanaminɛŋana ye wuli ka jɔ baara jamana kanu min ye san kɔnɔna ye homme de l'année olu ka jateminɛ na k'o de kɛra Mamadu Nama Keyita ye bɔgɔ tɔrɔ ye k'u bɛ min ɲini dɛ ko monument de kan ka jɔ a ye Bamakɔ yan ka tila ka monument jɔ a ye Manden bɔgɔ tɔrɔ ye min ye médaille ye Mandekaw ko Mamadu Nama Keyita ta tɛ dɛ olu de ta don sabu k'ulu de o kuma Bakari k'a kɛra tare a kɛra kunnawolo ye bɔgɔ tɔrɔ ye k'u b'a fɛ bi fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Grand Forum de Manden bɔgɔ tɔrɔ o cɛ gɛlɛn don n'i ye jateminɛ kɛ hakilina ni wulikajɔ fɛn fɛn kɛ Manden n'a lamini n'a t'a daminɛ la a tɛ fɔ a kɔ abada a ko sira minnu dilanna min ye projet ba 17 bɔgɔ tɔrɔ de k'a daminɛ Bamakɔ Segu Kaye ka taa bila Sikaso bɔgɔ tɔrɔ de baara kumaba kɛra min ye Ibrahim Boubacar Keita tile i b'a ye k'a fɔ ale de y'a baaraw sɛgɛsɛgɛliw kɛ bɔgɔ tɔrɔ ni ka tila k'a baaraw nun don ka tila ka kangari da a kɛbaaw ye k'u dɔdɔlima dosage minnu fɔra k'o baara k'a kɛcogo la bɔgɔ tɔrɔ ko Mali a bɔra cɛ in nu ma fɛn caman na dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Sikaso échangeur ye bɔgɔ tɔrɔ min ye Kɛnɛdugu ye k'a k'i b'a fɔ ko Bamakɔ Mamadu Nama Keyita Segu échangeur k'a k'i b'a fɔ ko Bamakɔ Segu sirabaw ka dugu yelen k'a kɛ funafuna k'i b'a fɔ ko Mamadu Nama Keyita a ko baara kanu k'o tɛ adamaden tɛ foyi ye baara kanu kɔ a ko min kɔni ye médaille ye ale yɛrɛ ko n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji ma fa daji b'a fa ale b'a kɛ bonya ni k'a ɲɛsin Mandekaw ma k'a kɛ bonya k'a ɲɛsin Amdalaikaw ma ka tila k'a kɛ bonya ye k'a ɲɛsin Usmani Madani Sherifu Aidara ma sabu k'ale ye Ansar Din o tɔnden ye Usmani Madani Sherifu a ka d'a ye fo k'a dama tɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Tamani Info kɔnɔ Mamadu Nimaka ale ka sɛbɛnni don Tamani Info ka fara Mamadu Nimaka kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate ko Ala ma balola bɛ fɔ du min kɔnɔ Ala ka hinɛ o fana bɛ fɔ ye nin kɔni nin tɛ kunnafoni ɲuman ye bawo min anw ka Mali kadiri ba dɔ ye assemblée ɲɛmaa kɔrɔ don wa a ye ministeriyaw fana ni ka o kɛ jamana in kɔnɔ Yunusu Ture Ala y'a ka kalifaw minɛ ka bɛn kununko ntɛnɛn ma octobre kalo tile 17 san 2022 ka si to san 81 na a kɛra Faransi faaba o kɔnɔna na min ye wulikajɔ ye maa kofɔlen a y'o kɛ jamana in kɔnɔna na a y'a jɛniyɔrɔ fin faso baara la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a ye kalankunbabaw caman kɛ minnu kɔni kɛla sabu ye ka jɔyɔrɔba kunba caman di a ma bawo n'i y'a lajɛ min ye octobre kalo tile 17 ye san 2022 ka bɛn kununko ntɛnɛn ma bɛɛ lajɛlen kɔni ni ɲɛji tun bɛ ɲɔgɔn na maa kofɔlen a ye kalan minnu kɛ o dɔ bɛ tali kɛ n'a y'o kalan kɛ ka to o kuncɛ o de ye diplôme d'études supérieures spécialisées en sciences économiques o senfɛ i b'a ye k'a fɔ a tala ni k'a bila bangiw ale kɔni ka baara kɔni kun bɛn bɛ o ma min kɔni a kun kɛn bɛ o cadre ye wa ka tila ka na o ɲɛmaaya yɛrɛ fana ta ni ka o kalifa a la Banque centrale du Mali o ɲɛmaaya kun don kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ a tilala ka kɛ gouverneur ka conseiller spécial ye gouverneur min n'o tun bɛ Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest o tɔ la BCEAO a kɛra o ka conseiller spécial ye o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ min anw ka démocratie nalen min ye général Musa Traoré Ala ka hinɛ a la o ka fanga dafirilen kɔ min ye Alpha Umaru Konare bɛɛ y'a fanga n'o ye démocratie ye o nalen kɔ a kɔni o ye danaya ta ni ka da Yunusu Ture kan ka bɛn juin kalo dɔ tile 9 ma san 1992 i b'a ye k'a fɔ o jɔyɔrɔ in a ma mɛn o la koyi bawo a ye walaw sɛmɛ k'a sabu kɛ wulikajɔw caman ye ka bɛn avril kalo dɔ tile 12 ma san 1993 o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ min ye Union pour la République et la Démocratie URD o maa kologirin don olu de y'a tu tigɛ Ala ka hinɛ Ismaila Sise la a n'o de farala ɲɔgɔn kan ka fara kadiri caman kan ka URD ni ka
k'a sigi sen kan ka bɛn novembre dɔ ma san 2007 wa n'i ye ko in lajɛ min ye Yunus Touré ye a ye jɔyɔrɔ minnu fana kɛ n'o ye vice président ye assemblée kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ général Amadou Toumani Touré ala k'a fana hinɛ o fana ka fanga o dafurula ka bɛn mars kalo ma san 2012 o san 2012 n'i y'a ta k'a lajɛ Jɔnkunda Traoré ale de kɔni kun ye assemblée président ye a donni kama a kɔni a sugantile n'a fɔ jamana sariya sunba b'a fɔ cogo min na ale ka se ka jamanakuntigiya o jɔyɔrɔ ni ka o fa o kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ Yunus Touré ale kɔni tora assemblée o ɲɛmaya la bawo ɲɛma dangankun don wa n'i y'a lajɛ min ye san 2013 fana ye o kɔni fana senfɛ i b'a ye k'a fɔ kalata ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw nana boloda o kɔni o kɛla ni ka taa o walɔnw sɛmɛ a ma sɔn k'i kanbɔ kokura o senfɛ i b'a ye ko a ma taa a yɛrɛ fa dugukolo ni ka taa i ɲɛma dogo ye wa o senfɛ fana a ma sigi k'i tɛgɛ fila di sen kan koyi a ye livre sɛbɛnw boloda o livre sɛbɛnla min kɔni ni a y'o tɔgɔ da ko l'enfant du lac Takili o Mali livre in jɔ a kun ye o ye wa livre in b'a la ka kalan maaninfin hakili juru carinenw fɛ hali sini wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye adamadenya ye ka taa se bingani minnu n'o bɛ ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ a y'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma tubabubilen ka lakɔli waati faso Maliba kɔnɔna na yan kɔrɔlɔ ni gɛlɛya minnu sɔrɔ la min ye cikɛko ni mɔnikɛko ye a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ha ka jɛ min ye université ye n'o ye sanayɛlɛ kalanso ye olu kan ka taabolo minnu fɛ hakili jagabɔla livre in kɔnɔ ka ɲɛsin nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ dogo don de kɛ sa min ye Yunus Touré ye a ye baara minnu kɛ ala kana an kɛ fitiriwale a ma wa min a ka nin zaya ye o kɔni a bɛna kɛ jigiwaro belebele maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dogo don de kɛ ko ala ka dugu ni ka o suma kɔ Tarawele ala k'a dayɔrɔ suma anw bɛ nkalon so yan sabu diɲɛ tɛ foyi ye nkalon so siga t'o la i mana san 100 kɛ yan o de a laban ye dugukolo jukɔrɔda ye ala k'an bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲuman amina yarabi o nɔgɔya o de nin bɛ dansigi bi kunnafoni na o tuma min ye kunnafoniw bɛɛ lajɛlen salulen kɔfɛ waati ani waati an bɛ to k'an da lase foliw ma o bɛ baara diya o tɔrɔ an bɛ taa kan un kɔnɔ chef d'escadron Lansana Tama Keyita o tɔrɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako ba kɔni ba ɲɛ Bamakɔ n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen kalifalen b'ale la ko ala ka baara ja u la